Sublimez votre intérieur avec nos collections uniques et élégantes. Chez Ibi Home, nous transformons vos espaces en véritable havre de confort et de convivialité. Découvrez notre collection exceptionnelle de meubles pensés pour chaque moment de votre vie. Des tables à manger conviviales, idéales pour rassembler famille et amis, au salon haut de gamme, alliant élégance et confort, sans oublier nos chambres à coucher de qualité avec matelas offerts pour un repos parfait. Explorez notre sélection de luminaires rares et uniques qui sublimeront vos espaces. Découvrez notre gamme de motos électriques, économiques, performantes et respectueuses de l'environnement, idéales pour vos trajets urbains en toute sérénité. Nos installations solaires vous garantissent l'indépendance énergétique tout en réduisant vos factures. Chez Ibi Home, profitez en ce moment de réductions allant jusqu'à 35% sur nos équipements solaires. Ce n'est pas tout, nous vous proposons également des options de paiement échelonnées pour encore plus de simplicité. Venez visiter notre showroom à l'ACI 2000, immeuble Ibi Group. Ibi Home, l'élégance, la mobilité et l'énergie au service de votre confort. Orange Mali ko k'a b'a ka client mandiw bɛɛ lajɛlen hakilina jigi ko ka kɛɲɛ ni sariya sɛbɛn talenw ye minnu bɛ ka lawaleya ko client kelenkelenna bɛɛ ka kan k'a ka nimero nina di walasa k'aw ka nimero de telefoniw lakodɔn aw tɔgɔ la n'a bɛ f'o ma ko identification wa fana ko maa kelen tɔgɔ la nimerow tɛ se ka tɛmɛ 3 kan cogo si la ka d'a kan an janbe aw la walasa basi foyi kana aw sɔrɔ an b'a ɲini an ka abonnew fɛ minnu m'u ka pusiw identifier fɔlɔ u ka gafe ɲini nimero nina bɛ min kan k'u ka identification kɛ ka sɔrɔ ma bɔw nɔ la application Maxiti fɛ walima bɔlɔlɔ sira fɛ identification.orangemali.com n'aw mago jɔra bilasirali kan a ye wuli ka se agence Orange Mali la min ka surun aw la ka fara o kan an b'a ɲini an ka clientw fɛ nimero bɛ minnu bolo n'a ka ca ni 3 ye u ka wuli ka se agence la ka ta nimero 3 sugandi u ka nimerow cɛla u bɛ fɛ minnu ka to u bolo hakilina jiginna identification bɛ kɛ ni gafe minnu ye olu de filɛ nin ye carte nina carte biométrique sécurisée passeport ani carte amo lakana y'an bɛɛ lajɛlen de kunko ye an b'aw fɔ aw ka danaya n'aw ka cɛsiri la n'aw mago bɛ kunnafoni wɛrɛ la a y'an ka service client digital kumaɲɔgɔnya Maxiti fɛ walima WhatsApp fɛ 90 11 10 10. Orange aw kɛrɛfɛ. Dimanche don avril kalo tile 20 san 2025 Paki ni o ye chrétienw ka seli ye ale sigira Senga Bamako ani Mali fan bɛɛ lajɛlen na. A jirala k'a fɔ ko ɲinan seli in k'a bilalen don bɛn ni kelenya hukumu kɔnɔna na Zida Zuboy ale ye wulikajɔ kɛ a ye mun sɔrɔ an bɛna o yira o la ni kunnafoniya ninnu senfɛ. Hémophilie ni ale ye joli bɔn bana ye yalima dɔw yɛrɛ ko jelisimibaliya bana ko ale ye bana ye min lakodɔnnen tɛ wa ni waati na ko bana in b'a la ka cɛnni caman kɛ. Aïsse Kida ale bɛna caman ɲɛfɔ an ye o ko la. An balimaw ni de an ka kunnafoni bakurunbaw ye ka kɛɲɛ ni bi ntɛnɛn ye avril kalo tile 21 san 2025 an bɛna mun walawala aw ye sisan da in na o kama an b'aw fo ka waleɲuman dɔn Advance TV sugandili la ka se k'aw kunnafoniya tele min kɛlen don ka paraɲɛ caman bila ani tele tɔw ni ɲɔgɔn cɛ. I n'a fɔ an tun ye a fɔ aw ye cogoya min na kunnafoni daminɛ na Dimanche don avril kalo tile 20 san 2025 Paki ni o ye chrétienw ka seliba ye ko ale sigira Senga Bamako ani Mali fan caman na. A yirala k'a fɔ ko ni wulikajɔ in senfɛ min ye alabatow ye ale ni aladeli caman olu kɛra Zida Zuboy ale ye wulikajɔw kɛ ka taa cathédrale la ale ni Samakelakaw ka du kɔnɔna na a ye mun sɔrɔ an ka jɛ ka ɲɛmada o fɛ. Nin dimanche in na avril kalo tile 20 san 2025 bɛlɛnw ni dagaw pɛrɛnna jamana fan bɛɛ la walasa ka Paki seli kɛ. O ye kerecɛnw ka seli ye nka nisɔndiya waati fɛnɛ don dannabaw ni ɲɔgɔn cɛ. Bamako dusukun senuman ka katedrali la denmisɛnw ni maakɔrɔbaw nana ni seli in kɛ liturgisan kɔnɔ. O ye don ye min nafa ka bon kosɛbɛ kerecɛnw bolo. Bawo an bɛ Yesu Krista lakununi seli kɛ min ye an ka kerecɛn dannaya ju sigilan ye. Nga o ye sababu ye fana ka kerecɛnw bɛɛ deli u k'a to
Krista ka ɲɛnamaya ka don u ka ɲɛnamaya kɔnɔ. Misa selibaw ni ladalakow cɛ, Pâques seli bɛ kɛ nin cogo de la. Lorsqu'arrive le temps de Pâques, nous avons ce que nous appelons semaine sainte. Et durant toute cette semaine, an bɛ paskeli labɛn dɔgɔkun kelen ka kɔn o ɲɛ delili hakili jagabɔ sunɔgɔ ani ɲɛɲɔgɔn ye fɛnw la. à travers la prière, la méditation, le jeûne, mais aussi le partage. I n'a fɔ a bɛ kɛ cogo min na tuma bɛɛ, ɲɛnajɛ bɛ taa ni denbaya ye. O la, an bɛ taa Samakela Badalabugu, silamɛw ni kerecɛnw bɛ ɲɔgɔn fɛ ka Kirista lakulu ni hakili jigin yɔrɔ min na. Oh, la fête de la famille Samaké, c'est une joie immense. Seli ye nisɔndiya waati ye an ka denbayaw la sabula an bɛɛ bɛ fara ɲɔgɔn kan ka waati la ɲɛnamaya. Des chrétiens, des animistes. Don min bilalen bɛ ɲɛɲɔgɔnya ani danaya kama, paskɛli min bɛ hakili maaya ani ɲɛɲɔgɔnya cɛ, o bɛ ka taa fɛ ka mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan mɔgɔw ka bunsow kɔnɔ. Nous partageons cette joie avec nos frères musulmans. An bɛ o nisɔndiya tila an n'an balima silamɛw cɛ nisɔndiya ni balimaya la. An bɛ dumuni kɛ ka mini kɛ ɲɔgɔn fɛ denbaya bɛɛ bɛ nisɔndiya o kama. Bamako, paskɛli tɛ diinɛ seli sɛbɛn dɔrɔn ye, a ye nɛgɛ fɛnɛ seli sɛbɛn ye. San 2025 paskeli ka kɛ an bɛɛ ye nisɔndiya ani jigiya kura ye paske ye Yesu Kirisa ka tununi fo badabada. Loué soit Jésus-Christ à jamais. Et qui bénisse à jamais notre quiétude. Wa ka duwawu kɛ an ka hɛrɛw la fo badabada. Que Dieu bénisse le Mali et protège le Mali à jamais par le meurtrissure du Christ Jésus mort sur la croix. Ala ka san wɛrɛ yira anw na. Kunnafoni nasira wɛrɛ la k'aw ladɔnniya k'a fɔ dɔnkilidala Sedu Mariko ni bɛɛ lajɛlen b'a wele ko Sedu She. Ale kɛlen don ka concert belebele sigi sen kan ka kɛɲɛ ni mai kalo tile 10 nata ye 26 mars la nɛgɛ kanɲɛ 16 waati. Yasa ka se ka nin wulikajɔ in labɛn a yɛrɛ kanubaw ye barodalasigi kɛ sibiridon avril kalo tile 19 ka se ka ɲɛfɔliw kɛ. Aissata Ba ale ni Mamadu Diallo olu tun b'a kɛnɛ kan u ye min sɔrɔ an ka jɛn ka ɲɛmadaw fɛ. Palais de la Culture tɛmɛlen kɔ dɔnkilidala Sedu She ale kɛlen don ɲinan k'a kunda stade du 26 mars de kan mais kalo tile 10 san 2025 a ka concert belebele o hukumu kɔnɔna la. Concert in bɛna kɛ live ye min na sifinnakaw jɔyɔrɔ seko ani dɔnko kɔnɔna la o n'a ta ba la. Wele bilalen don bɛɛ lajɛlen ma cɛ fara muso ka denmisɛnnin fara mɔgɔkɔrɔba kan bɛɛ lajɛlen ka bɔ i ko kɔnɔkulu entrée 2000 francs seulement entrée unique de don. A bɛ daminɛ 16h pile donc bɛɛ lajɛlen ka bɔ joona an bɛ fama concert ma a kun ye jumɛn pour que n'an nana à chaque fois an ka ko kɛ an ma deli ka min kɛ a bɛ ja trop surprise ba de b'a kɔnɔna la et on vous promet du lourd. Ka fara Sedu She ka dɔnkili dumanbaw kan i n'a fɔ ne bɛ e de fɛ o n'a ɲɔgɔnna caman Sedu She ko ɲinan k'a nan bɛn ni fɛn kura camanw ye kanubaw kama. A ka fɔ la ko sinsin kelen don lakana ko kan min na kanubaw bɛɛ lajɛlen bɛ se ka lakana ani ka concert yɛrɛ kɛ basigi kɔnɔ. Ni i ye jama wele i b'a bila i kunna ni jama ye kungo sɔrɔ i ye kungo sɔrɔ an b'a kɛ cogo bɛɛ la bɛɛ lajɛlen ɲuman ka taa bɛɛ lajɛlen ɲuman ka segin n'i tagara concert kama bɛɛ delilen don mɔgɔ kana tigi jɔ da la n'i tagara dɔrɔn don a b'a to cafouillage tɛ créer da la a b'a to i bɛ na dɔrɔn i bɛ tɛmɛ mɔgɔ ka fɛn tɛ soin côté sécurité mɔgɔ ni mɔgɔ tɛ se ɲɔgɔn ma. O tuma la Sedu She kanubaw a y'aw hakili to a la concert belebele in ale bolo dalen don mais kalo tile 10 san 2025 nɛgɛ kanɲɛ 16 waati stade du 26 mars la. Ni ne kɛri fɛn min fɛ furu de la ne tɛ ni ta mana ko la kanu ko kuma tɛ fɔ kanunɔmali ye ne jarabilen filɛ n ka laban de la ka se kɛ ni hali tɛ fɔ k'i jɔ a ka da la mɔgɔ k'i lajɛ hali ni fɛn tɛ ne fɛ na n ka yiri la ni ne tɛ mɔgɔ si tɛ valeur dɔn. Kunnafoni nasira wɛrɛw la an bɛ taa kɛnɛya bunakun k'aw ladɔnniya k'a fɔ hémophilie ni ale ye jelibɔn bana ye yalima ko jelisimibaliya bana ale ye bana ye bana min lakodɔnnen tɛ Mali la k'a sɔrɔ maa mun garisɛgɛ donnen don bana ninnu na ko olu bɛ degun caman sɔrɔ o kama ɲininkali min bɛ yen o de ye k'a jira k'a fɔ kun jumɛn na bana in lakodɔnlen tɛ wa wulikajɔ jumɛn bɛ sen na nin waati in na ka se ka bana in kunbɛn Ayise Kida ale ye wulikajɔ kɛ a ye min sɔrɔ an ka jɛn ka ɲɛmadaw fɛ. Jolisimibaliya bana ye jolibɔn bana ye min dɔnnen tɛ mɔgɔ caman fɛ. O bɛɛ n'a ta banabagatɔw ta fan fɛ joginda o joginda ani u ka opereli o opereli o bɛɛ bɛ se ka kɛ gɛlɛya ye u ma. O tuma na
bana in kɛlɛli bɛ cogo di ani mun na mɔgɔ caman bɛ to ka ɲina bana in kɔ? Joli siminbaliya bana min don tuma caman na bana i bɛ taa sɔrɔ a dulonlen bɛ cɛndili la an bɛ minnu sɔrɔ ka bɔ an bangebaaw la. O cɛndili ni o bayɛlɛmana o kɛ sababu ye jolikisɛ min ni o bɛ na farikolo la ka kɛ i n'a fɔ farikolo kɔli o bɛ dɔgɔya dɔɔni. Ayiwa o cogo la i bɛ se ka banabaatɔ jɛkulu 2 sɔrɔ minnu ta ye o jolikisɛ 8nan dɛsɛ n'a bɛ f'o ma hémophilie A ani 9nan dɛsɛ n'o ye hémophilie B. Mali jolibɔn bana ani jolilabana wɛrɛ kɛlɛli tɔnw bɛ ka baara kɛ walasa ka banabagatɔw bɔ kelennabila la ani ka ɲɛnamaya kɛcogo ɲuman di u ma. Jɔyɔrɔba bɛ association na banabaatɔw ka fanfɛla la. Jɔyɔrɔ fɔlɔ ye min ye ka se ka banabaatɔw fara ɲɔgɔn kan ka kɛ jakulu kelen. Association na kuma ni kuma an bɛ formation organiser banabaatɔw ni ɲɔgɔn cɛ pour que banabaatɔw yɛrɛ ka se k'a dɔn bana yɛrɛ ye jumɛn ye. A prise en charge bɛ kɛ cogo jumɛn na. Hémophilie bana don a mɔgɔ hakɛya ka dɔgɔ. N'i ye denmisɛnnin bangeta ta 100 o 100 i b'a sɔrɔ mɔgɔ 17 ni kila o de bɛ kɛ hémophilie ye jateminɛw la. Donc n'i ye o jateminɛ o ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ hémophilie tɔ ka dɔgɔ. Donc n'a ka dɔgɔ fo kunnafoniya ka se ka di bana in kun kan walasa bana ka se ka dɔn. An ka laɲini belebele fana ye furaw bɛ se ka sɔrɔ nɔgɔya la cogo min na ka se ka di banabaatɔw ma nɔgɔya la cogo min na k'a sɔrɔ a ma kɛ ni degun ye banabaatɔw yɛrɛ kan ani banabaatɔ somɔgɔw kan. Bana ye gɛlɛyaba ye dɔgɔtɔrɔw bolo kabini tuma jan nka ɲɛtagabaw kɛra furakɛli la minnu ye banabagatɔw ka ɲɛnamaya kɛcogo yɛlɛma. Sisan u bɛ se ka banabagatɔw furakɛ ka ɲɛ ani ka jigiya di u ma. Hémophilie bana fɔlɔ a lakodɔnna ka ɲɛ sɛgɛsɛgɛliw y'a jira bana ju ye min ye bana bɛ se ka furakɛ cogoya min na. Donc o kɛra sababu ye jolikisɛ minnu dɛsɛ bɛ kɛ farikolo la olu ka se ka kɛrɛnkɛrɛn k'aw sɛnsɛn ka olu kɛ fura ye ni a tigilamɔgɔ joginna dɔrɔn o bɛ se ka k'a la. Fɔlɔ o tun tɛ yen nɔ tuma caman na e tun bɛ taa sɔrɔ joli salasala min ni o bɛ kɛ joli sanfɛ o de tun bɛ kɛ mɔgɔw la. I bɛ taa sɔrɔ o wagati la a kɛta tun man ca. Taalen ɲɛ an bɛ se k'a fɔ ko o furaw fana nɔgɔyara k'a ye hali ni a tigi kun bɛ k'a tigi la siɲɛ caman na tile kɔnɔ furaw labɛnna walasa a kana kɛ pikiri kana kɛ a tigi la siɲɛ caman. O bɛɛ kɔ an y'a ye fana ɲininiw taara ɲɛ ka fura wɛrɛw dilan minnu tɛ nin furakisɛw yɛrɛ nka u bɔlen don u fɛ. U bɔlen don u fɛ olu bɛ se ka kɛ sababu ye walasa jolikisɛ min bɛ na farikolo la ka kɛ kɔli ye o hakɛ ka caya. Tagalen ɲɛ bana yɛrɛ dili n'o bɛ tiɲɛna dili la o bayɛlɛmani yɔrɔ furaw bɛ ka kɛ ɲini bi walasa ka se ka dansigi o fana na. Hémophilie furakɛli évolué la basabu n'i ye wagati tɛmɛnenw jateminɛ k'a lajɛ i n'a fɔ misaliya la association créé wagati 2012 o wagati la an bɛ ka fura minnu kɛ bi n'a bɛ f'o ma ko facteur de coagulation olu tun tɛ an bolo yan. Et puis joli sɛgɛsɛgɛ min b'a to k'a dɔn k'a fɔ hémophilie de don ou jolibɔbana qualité wɛrɛ don o fana tun tɛ se ka kɛ an fɛ yan Mali la. Donc association nalen association ka baaraw senfɛ ani a dɛmɛbaga jɛkulu an sera ka formation caman kɛ an sera ka fɛɛrɛw fana sɔrɔ ka machines lana walasa joli sɛgɛsɛgɛ bɛ se ka kɛ yan cogoya min na walasa fana furakɛli bɛ se ka kɛ cogoya min na fana o fana tɛmɛnen kɔfɛ bi na association yɛrɛ ka cɛsiri kɔnɔna na fura minnu bɛ na furaw bɛ di banabaatɔw ma fu. Hali ni ɲɛtagabaw kɛra jolisimibaliya bana furakɛli la layidu kan ka ta walasa banabagatɔw ka sini ɲɛsigi ɲuman sɔrɔ. Halisa kunnafoni kɛnɛ ka an bɛ taa farikolo ɲɛnajɛ kuma o kibaruya la k'aw ladɔnniya k'a fɔ ka kɛɲɛ ni Mali samata sɛgɛnci ninnu olu ka bili ye Marɔku denmisɛnw ɲɛkɔrɔ final kɛnɛ kan min kun dabɔra ni o ye k'a dɔn k'a fɔ 15e édition ye. Mali den mun sigilen don Marɔku jamana kan ko olu ye wulikajɔ kɛ ka taa bɔ samata sɛgɛnci ni maaw ye ka se ka u ladɔnniya k'u fo ka tila k'u tanu u ka wulikajɔw la k'aw ladɔnniya k'a fɔ nin wulikajɔ ɲɛmaya tun bɛ m'an bolo ko o de ye Umaru Jariso ye. An ka kunnafoni ɲinina Kajatu Bagayogo ale tun b'a kɛnɛ kan a ye mun sɔrɔ an ka jɛn k'a ɲɛmada o fɛ. Ni dimanche don n'o kɛra Paki don ye a kɛra nisɔndiya don ye Aigle n'o fana fanfɛla la ka d'a kan u jabala la Malien minnu sigiyɔrɔ bɛnnen don Marɔkaw fɛ ma u ye ŋaniya yɛrɛ kɛ ka donbolo kɛ ka ɲɛsin ma k'u fo ka baara ɲuman na n'o yɛrɛ kɛra sababu ye k'u kɛ ka jɔyɔrɔ filanan sɔrɔ nin wɔɔrɔ ka kɛnɛ kofɔlen kan. Anw yɛrɛ la n'o ye association Komama ye an ka essayer an ka fɛɛrɛ kɛ ka cadeau dɔ di an ka denmisɛnninw ma malgré que o défaite kɛ
mais an yɛrɛ bolo défaite tɛ parce que o sera fo final la ka tila ka taa fo tir au but donc an tɛ jigin o la k'u encourager k'a f'u ye u kana décourager ce sont des enfants et puis vraiment u ye mun kɛ défaite ma digi an na quoi an m'a ɲini u fɛ hali bi u ka courage ta. Mali délégation ɲɛmaa ka fɔ la u bɛ foli kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ ka ɲɛsin nin maa ninnu ma ni hakilina kofalen in na. Ba tun tɛ joueurs bolo ka t'u reçoit quoi. Bon n'u nana nin kɛ même après ce qu'on appelle la défaite parce que ne ka jate la ni équipe yɛrɛ ye match nul kɛ fo ka taa tir au but la vraiment c'était un exploit donc u nana ka nin geste nin kɛ ka na délégation bɛɛ ka na cadeau d'a ma vraiment o ye o kɔrɔ ye u bɛɛ y'a mɛn u hakili bɛ Mali la quoi bon an tɛ se ka dɔ wɛrɛ kɔmi an n'u u remercier a la k'u waleɲuman dɔn a la quoi. An bɛ se k'a fɔ ko nin waleya fana b'a jira k'a fɔ ko ni samatasɛgɛ mankanninw kɔni u se ko n'u damayira bɛɛ kɛ walasa ka Mali jɔnjɔn kɔrɔta faden kɛnɛ kan ka d'a kan laɲini fɔlɔ n'o tun ye jɔnjɔn tali ye n'o ma sɔrɔ u kɔni sera k'u jɔ jɔyɔrɔ la ka se ka kɛ jɔyɔrɔ filanan ye wa n'o ka kɛnɛ kofɔlen kan. Ayiwa nin de bɛ taa ni an ye kunnafoni kuncɛli kɛnɛ kan k'aw ladɔnniya k'a fɔ Pape François ale danyana ka kɛɲɛ ni bi ntɛnɛn ye avril kalo tile 21 san 2025 kunnafoniya bɔra cardinal Kevin Farrell ale de yɔrɔ k'a jira k'a fɔ Pape François ni ale lajɛ san 12 a ye o kɛ i k'a dɔn k'a fɔ Vatican ɲɛmaya la wa ko ale i k'a dɔn k'a fɔ min ye Pape 266nan ye Jean-Pierre ale kɔfɛ k'aw ladɔnniya k'a fɔ Pape ko ni a lajɛ ko maa don min kɔni ye a ka diɲɛlabɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛsin kerecɛnya ale yakuyali ma ale ni ɲumanya kɛli ani ala bato k'aw ladɔnniya k'a fɔ nin waati na min ye janaja waatiw ye ko olu kɔni ma dantigɛ fɔlɔ wa équipe Adventiste tɔgɔ la an bɛ tasibila kɛ ka ɲɛsin ni fure in ma. An balimaw i n'a fɔ a y'a faamuya cogo min na nin de bɛ dansigi an ka bi kunnafoniyaw la k'aw fo k'aw waleɲuman dɔn Adventiste TV sugandili la ka se k'aw kunnafoniya an b'a ɲini aw fɛ a ka to aw nɔ na ka sababu kɛ sɔɔni aw ni kunnafonidila Ibrahima Ture a bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ nanzarakan kɛnɛ kan ne bɛ kan bɛ d'aw ye k'a fɔ ko Ala ka Mali lataa ɲɛ. Orange Mali ko k'a b'a ka client mandiw bɛɛ lajɛlen hakilina jigi ko ka kɛɲɛ ni sariya sɛbɛn talenw ye minnu bɛ ka lawaleya ko client kelenkelenna bɛɛ ka kan k'a ka nimero nina di walasa k'aw ka nimero de téléphone lakodɔn aw tɔgɔ la n'a bɛ f'o ma ko identification wa fana ko maa kelen tɔgɔ la nimero tɛ se ka tɛmɛ 3 kan cogo si la ka d'a kan an janbe aw la walasa basi foyi kana aw sɔrɔ an b'a ɲini an ka abonnew fɛ minnu m'u ka puces identifier fɔlɔ u ka gafe ɲini nimero nina bɛ min kan k'u ka identification kɛ ka sɔrɔ u ma bɔw nɔ la application Maxiti fɛ walima bɔlɔlɔ sira fɛ identification.orangemali.com n'aw mago jɔra bilasirali kan a ye wuli ka se agence Orange Mali la min ka surun aw la ka fara o kan an b'a ɲini an ka clientw fɛ nimero bɛ minnu bolo n'a ka ca ni 3 ye u ka wuli ka se agence la ka taa nimero 3 sugandi u ka nimerow cɛla u bɛ fɛ minnu ka to u bolo hakilina jiginna identification bɛ kɛ ni gafe minnu ye olu de filɛ nin ye carte nina carte biométrique sécurisée passeport ani carte amo lakana y'an bɛɛ lajɛlen de kunko ye an b'aw fɔ aw ka danaya n'aw ka cɛsiri la n'aw mago bɛ kunnafoni wɛrɛ la a y'an ka service client digital kumaɲɔgɔnya Maxiti fɛ walima WhatsApp fɛ 90 11 10 10. Orange aw kɛrɛfɛ. Sublimez votre intérieur avec nos collections uniques et élégantes. Chez Ibi Home, nous transformons vos espaces en véritables havres de confort et de convivialité. Découvrez notre collection exceptionnelle de meubles pensés pour chaque moment de votre vie. Des tables à manger conviviales, idéales pour rassembler famille et amis au salon haut de gamme, alliant élégance et confort, sans oublier nos chambres à coucher de qualité avec matelas offerts pour un repos parfait. Explorez notre sélection de luminaires rares et uniques qui sublimeront vos espaces. Découvrez notre gamme de motos électriques, économiques, performantes et respectueuses de l'environnement, idéales pour vos trajets urbains en toute sérénité. Nos installations solaires vous garantissent l'indépendance énergétique tout en réduisant vos factures.
Chez Ibi Home, profitez en ce moment de réductions allant jusqu'à 35% sur nos équipements solaires. Ce n'est pas tout, nous vous proposons également des options de paiement échelonnées pour encore plus de simplicité. Venez visiter notre showroom à l'ACI 2000, immeuble Ibi Group. Ibi Home, l'élégance, la mobilité et l'énergie au service de votre confort.